Grèce nɛgɛsira kasara min kɛra u ka jamana kɔnɔ Larisi sigida la tarata don ɲininikɛlaw bɛ wulikajɔ la hali bi maa minnu ni olu balannen don walasa ka se k'o tɔw ɲini mɔgɔ 40 de fagara mɔgɔ caman olu joginna Vanuatu fiɲɛ kolonba dɔ cira min bɛ wele ko tempête tropicale jeudi kunu araba ka taa Pacifique woroduguyan fan fɛ kangaridakanw bilala ka taa a sigida mɔgɔw ma k'u labɛn ka kɛɲɛ ni fiɲɛ kolonba tako filanan ye Ukraine mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fagara Rusila jamana ka mugufuron dɔ senfɛ ka taa sojanba dɔ la Zaporizaza fanfɛyɔrɔw la Ukraine jamana lakanabagaw sera ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔn nin kisi Inde Amérique jamana ka ciladen ɲɛmɔgɔ dɔ ko Amérique ciladen Anthony Blinken ka fara Rusila jamana ka ministre min sigilen don jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna Sergei Lavrov kumana sanga 10 ɲɔgɔn kɔnɔ ka kɛɲɛ n'u ka lajɛrɛba ye G20 min bɛna kɛ Inde jamana kan Malaisie jizon ye u ka duguba caman ani dugudenninw lamini ɲininikɛlaw bɛ batomisɛnninw kɔnɔ walasa ka se ka maaw ɲini